من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. سورة التغابن آيات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت، إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك بسواب، لك دعوك، لك بلو أسلامك، لك فاتو لمن يذاتك. أبين على فاكان ملبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أبي تغير كركرا على فاكان بوشي شيطان على كدنا باكا فرلك رفني. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله. ما أصاب من مصيبة كو مصيبة شتي ما سرو، مصيبة فويتنا دو كلو كوكا ميمي مو سرو إلا بإذن الله. فاكا سرابي كيني على ديكاجي. الله أكبر. ومصيبة فوي مصيبة يجمعي فوف بعد ما يسرو ينما تورو كولا مي مدي امبد بجتي ومصيبة مصيبة يرى ركاديو كم نبي سرو كم نبي بعد ما يسرو. adamadenya bo flade ni yonje ay ni zoro ani ni asoro ni ame ko ni asoro o e komin kerilay e ni zoro o bu fo here ko de la kachaya. musiba femunu ba adamade so ko gelewna ga jarabi kula ko jugula hallo asro ko here do dugule do akon nga akena kana koni azohiru la itafa kiso adama de tafa ko munu nga so o ko munu ba so o bede to ko musiba ko mi doka bu katime doka hali saya ala atrof atroda ko musibatul maut. o para ko musiba fui ta adama de zoro إلا بإذن الله فاكسر ويسرني على بكجي. نيورين غيرد فانجا دنيورين ما دونا نكون نعم بيننا على ركوبه إلا من رحم الله. رجع عم بيت دمك كان واجل لكوي environ fensigi la folli kan no akeli ni koko nana dro am to akili jagaboni kuma udulati o na kungerata pumiketa e ayaketa diu kalimatu law ma ala kire wodi sallallahu alaihi wasallam
أكوني مصيبة أننا كلمة لو أني فعلت كذا لكان كذا فإن كلمة لو تفتح عمل الشيطان قبل الشيطان كبارة الدائلة دي لو يوندمني الله بالي موكو بي واجوكو على كوتنيسا دوبو فوق بيت على كويسا ناكو يا كتا كنتي كتا anga njugo don de parce que fedo de be adamadiya kuma fo cugo do be ani adamadiya doni kura do be olu ni qur'ana yere de tika fara nyonga cugo shila fara cugo fo ita la nyonga oda to mu'mini de ma lafiya li ma ma ka ko bese men ba alala an shi ta fe toro ko kan soro ko al kirere zatu qur'ane al kira ka kuma do lakali an ka alai kuma min do da ka lakali afna sura le be era ko kunna ta na le tuodo kala be era ko de nyeshaire ma te toro ta soro ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إنك بكدولون لاستكثرت من الخير بهيرة ديك بچايا بهيرة دما دنيا شيرا وما مسني السوء تورك ندين زوريري ما اشتاف تورك يسرو nganyena ma dun tala e toro ko ni la jarabi ko wi ala ko nga kumbe chude ay mu fay ni ayen nere ko ngajjetila akuma fla aya kili ni mami kanjina ma yasi aka ki hakili jagabo ni ko so hal nan dana ni aya kili ma abu wasaki kadaka ni mini ka bongo nyina ma jango bi to bu ka explication e dangari ke auna kasi hakemina parce que aun be nyina fedo ko to bu ka esperu te cham ta ala kula ble koy ma fasla metula de aslame kilingilini na qawaidu munubulu qawaidu ilmiya munubulu olu bolo koy mbode ka doni askimbe donde ka ni femi ngera olu ba nyede fo ni yaye ni ngera tani de maketa hali bana ko munum fleje kono bi walma o nywana munum bike kana ni tani ko chien folo ko min zena tadi lokora jien be ni ro sorala ete kasara munum bina jien kono na fon fen nana abade ka me to buda ko alaka la jarabidu olu ta fo ko alaka la jarabidu olu ta fo ko jurumu nodu ote olu ka kalana o hali khataw manake nya kira sobi ka donni bo on ba bla la jarabi mina min kono ka bla donsi mina kono otew ototo bu shera srafew est-ce que olu ka shere loy o ka article nonu olu te tani ala koy limaniya asgilete limaniya on islam nani idajuru di o statut no règlement ma 100% ay ga limaniya bi tiende o da to bini ko kera ni kibi do waju chugo tuso ni ku waju chugo ko no Allahu akbar o islam méthode kanya ala kala jarabi ma kiti son aka foko ya ala de latike ma anga kuma into ala jere ko musiba foi de sorolike korodi foi ta adama de soro la jarabi foi na du kulo kokaya illa bi iznillah faka sura kera ni ala kaji ala de jena na yin ko yake ngo qur'ane kono hali kira do ye
uyu sara alala kulu tina sigi flanga foyama abada foni ala sona uye era ba miri ko eske ala sona era kanga fonna ata qur'ana kono kira uyu sara alala u kasigi baliya flanga foyama bolisoma uyu sara alala wala ka besege ala ka mashiyama o korey halulu ka kiraya ala de be soma kulu kishi flanga foyama ande mena aya u tafsir la yow bi ere kodo bi etison ala to ko fula itafa ka foko ala de ala tike ambe ko be ga tutu wo ko kuma no fetron o abu go nyena ko na ayan zizi o konnunka kalimaniya noy ko qura am sobu be kalutiya kasalla sababu benga sababu tsika koi wajibiya funi ala jinanai haruta ni maruta kabaru ala ya boy mu wama hum bidarrin bihi min ahad illa bi idnillah korate ku korate mi molla dunya korate mina ku tsika toro sima shima ma kilin shi illa bi idnillah funa kirani ala kaji da to mu'min ki rakal fa'alama ikala de deli ki sema ala la o be ko fe ala illa jarabini femi ka don ko ku tiki je jugo shila o kirani ala kaji ma to be nyefe ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه ومن يؤمن بالله كل ما من درع على الإيمان يهدي قلبه وعلى بوتي تسكن كذا للصبر والرضا تفسير كلا كوكا كردوي يهدي قلبه على بوتي تسكن كذا للصبر أو إلى الصبر والرضا كوتي تسكن كذا كتا سبالما أنيك جن على كلتكي فركلو تسكن كبارك ديمدي هذا ما دي فركلو فاتو بي أو تسكن كبارك ديمدي فني تسكن يقبل منامي غنو أبانا ni janana e ko ala de ni latke abana iti ko ke bali foike iti kuma fo bali foifo nga ar-ridha wa bina diskunde la fi al-qalb wa ala diskunde fo ko ma min dara ala la ay ko dajuru dilli man yama folo woni ma min dara ala la yahdi qalba ko ala bo tigi diskun kada o koray iduskun kanga musiba inkumbe nikumbe lami aba kumbe noy mado kala jarabika bon alaka lafiya ngani uka kumamme la jarabitera minga mado nere wulla ka wati koroye be ka bakuya ama yemin zoro wallahi bina banabato gele do dalila ibina luzurato dawla ibina ma dawla alay la jarabi ni fante gelaw ni ko gelaw ka ko gelaw tuko tuko wona fo ma reskile bi yere yininga nimbe farale nyo ngam kelina fo mo ba borubo kerefe kwa hina bulula ngani nati yere kuma ne basro ani jembe ni konye asabali mbaka abukeka ala tanu aka abukeka ala fo aka ka ala barkada niyo do ka daraja al-qiyamah kinaka ye o do ibana ta ko hala kala jarabi ngwana kunge soro ngati ben ka na ta jena ya la jarabi samandiya mana fo chugo ala kira o kan arda ay ko an lafiya de ina alafi an gana yini ko an ka la jarabi mun gama alaka la jarabi mana na e mai bina ke chugo mina akono ito don ko an ala de lafiya de la ngani ala ya la jarabi an sabali ima ma do kuma be ba fo munanta keleke munanta jihadu ke ala kira kan ardo ka kana jubu kumbelin nata nganu kumbelin nana ni jihadu fardera
ka asababu na aka sabali aka keleke a chukula nga kon ngana nataka sura amana ka anigimne ada wale bu ko do nigimne o ko nye soro le ibi kemi yo kono ito do de o mana ode atoni ala ire la hala min skwandi anye anga jenuwi koni ma min limania o yang mu'mini de tugumbe kafiru ka journalu nu ka livre nu ka kuma no fe olu be explication munundi olu ka kuma kembe ka o ki ka bazi ala kallatiya o bega ta ka buye ka kula ka jena ala kallajrabu o bega ta ka buye ka kula an ye sababu ta ka sababu yɛrɛ ka bɛɛ ko bɛ kɛ ni fɛn minnu ye mujarradu asbab o ye sababu gansanw de ye almusabbibu huwa Allah sababu tigi yɛrɛ min b'a sababuya min ye dilan ka ko kɛli sababu yɛrɛ fana dilan o ye Ala de ni ye nin faamu i bɛ lafiya dɛ ni ye nin faamu i ye sababu kɛ nka ko tilala ka kɛ cogo la cogo min n'o man di ye o kɔrɔ ye lajarabi de nana dɛ sariya ye sababu minnu daga adamaden b'o sababu ɲumanw bɛɛ lama walasa i ka ko ka ɲɛ ani walasa ni kojugu don i ka kisi nka o bɛɛ kɔfɛ musiba min mana na kana ɲini yɔrɔ wɛrɛ foyi ɲini o la dala dɔrɔn ko kun tɛ se k'i jɛ alakira o de fɔ sallallahu alaihi wasallam ni ala ko a bɛ hɛrɛ min d'i ma ni diɲɛ bɛɛ jɛra manto bɛɛ jɛra k'u bɛ don i n'o cɛ u tɛ se ni ala ko a bɛ tɔɔrɔ min s'i ma n'u bɛɛ jɛra k'u b'o kunbɛn u tɛ se ala k'an ci di limaniya ko tuma na musiba foyi tɛ na nin dugukolo in kɔ ka yan k'o bɛ maa sɔrɔ illa bi iznillah ko ti ku yɛrɛ ma tɛ dɛ ko f'a ka kɛ ni ala ka diɲɛ de ko ni maa min limaniyara ko ala b'o tigi dusukun kan da o bana ka dusukun kɔnɔ fɛrɛ birrida wasabr walqabul o min filɛ o ye o sababu ala ye o sababu dulon e yɛrɛ ka ala tiɲɛtigiya la i ka ala danaya i ka limaniya o tuma ala k'an ci di limaniya la والله بكل شيء عليم والله على بكل شيء عليم على بفبر دونك كوي ما كان على ينما بكل شيء عليم فبر نرو يرى باي درون ni ngun gera doron masalan karsa akunga ni erni mbla doron ni ngunda soro wala hala kunga nata mutula ha afle ka ga mobli jodoro ka mutu taga na chila kana tali fil accident ke ma kunti ko kumbeo wa sababu di da alama mobli no ya ka ba ni ya ere o jokanda ebino de ke ka mutu boli bali sababu ye ma ya ne ma ni so mutu boli ma yayi dum woni e mobli jodoro ka mutu ta tara ire fati do re ba fodi wa tara ire fa oni ko do bali akmo do tamato usi vlaka mutu tu bolo mobli tu bolo ne ka so tu bolo an yɛrɛ ni dɔ ye kalan kɛ ɲɔgɔn fɛ a delila ka maa de tan nɛgɛso la a tigi sara nɛgɛso y'a dɔn kabako ye dɛ ka nɛgɛsotigi ni senama ka accident a ye min t'a sen la o sara kɔsa in n'a bɔra kunkolo kala yan ko nɛgɛso de nɔ kun an yɛrɛ ka misiri wele la k'a to mobili la ka mobili jɔ kɛrɛda fɛ
ko abina stratige ga cido nyene bo nega sodi ata ay mo mbola eta ko mo wuli kono mo wuli de jo franje alaka boda kan alaka jidi maniala alaka jidi maniala ko ala be ko bedo ko yi ebina fon fo akele ko fa ala yo bedo e ka jena idro ni ko na kera kaba kana to aka ke perdi fly laala ek dafe ko do ka ke nyina mala o kera fein daraka bibulu walma ikba fa ka fe do soro o masro la jarabi mandili ka boni fla kono ita fe ko do ki soro yi soro walma ikba fa ka fe do soro yi mo soro o mara no fla do la kile ma soro ibina sabali minki ala jati jeni ni kama ka jeni ala kallatike ibo sarasoro ngani ko kwa mabenma abembaliya ema ibi jazamu minge ibi mana kamunu fo ibi banga puruti mununge o te foi nye koina nga be sara perdi abake perdi fly ema yali mado be ala mado la jarabi ni fandai ala kala jarabi de ويبسط الرزق لمن يشاء ويقدر القرآن النسبي ومغدو كمدو لو سيله بسيغا كافريا كما ناني دورو فوس يورو كلينا فانا يكو كما مدو بيا فولو كلمه كفر يا فو كافريا كما دي اسلام تاف parce que ibai do ko kuma no ba ala jalaki ibai do ko kuma no ba ake komi ala ka kalimati ibai do ko kuma no kuma jugu dambe kata alama bo do tu yere kalama do akla ko tulunge kuma do ko fendola hey sajate mani ala chede bo fi jandola ala te mashi tulunge yoy ala kunga kuma be o foni ladabui ma do kuna ko yara la ka qur'ana ya borobo lu ko kulu kuma tulongela ala ko kwa ala ma so atlonge kuma ma ala ma so qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum akafir ya rada ndaka luzura mle mana ala kunganku fanda ala kala jarabi luzura ala mo do la jarabi ni fiya do kado do bu fana beke yele ko be yele o mo wala ala to fede daka ala babbe don ala ko imbe ke hikma do di kama e eta do ala yake ko mi ngama ala budu mana ko ala mi nabi la jarabin nunna ma bi inni rasulala ni ma mi ala ja ya rabbi ala kan lafiya ko ala ide be fe bedo e bina fe vo ala yo bedon katlaka ko indu yakake ni jugoida ebina fa vo ala bo bedo nga ala ya latike ala jenana e ko nga ke njugo idela wa ati'u Allah wa ati'u ar-rasul wa ati'u Allah aka ala batu wa ati'u ar-rasula akatu ala ka cije no fi ala batu lakum ay ala na ka kira labatu aka kutu ala na ka kira tala ayaka ala tay وأطيع الرسول أكتشدي فن اللبتو تشدي اللبتو لي كرت كويو كعليك فرعلك كوي تشدي إما ما كو تشدي وا على كتشدي بابلو فنودي أتو قرآن بافكوني ما مي على كلا اللبتو صلى الله عليه وآله وسلم كو بوتي على دي بتو كذاك عليه على بتو تشدي دي على بتو ني شريعة منوي
o ci dira ale de ma k'a lase ma n'i ye o ciw waleya a bɛ komi i ye ala de bato siga foyi t'o la kuranɛ b'o sabati فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين كنا يا قدو فإنما على رسولنا البلاغ المبين كنا يا قدو كبو علما كقدو كبو على كتشيدين لبتولما ko dora tawnga cide ma koy illa al balagh futi lasili al mubin lasili bangine nale ya lasi allasi shugula ka ba tabara be fawka ke mu'minu we o ngota dala de fawka ala bato o ngota dala de fawka ala kila labatu o ngota ala kila dala sallallahu alayhi wasallam فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إتاي لا سيدي أفضل كنا يقود كبالنا كتشدي لبتو لما كدورة عون تشديك أو يعلكين إلا البلاغ فل سلي المبين كاكوسي كبني dunya don ko alkira Allah si ba ke meni koyo sharia ay ren nyana man nyana hajjatul wada'idu abu yininga yalne alaka cilla siwa ba fo ala yo sharia dere ya lasi ya alaka cilla si a cuwela la Allah la ilaha illa hu ko ma foite alako Allahu alade la ilaha illa hu ما ورفويتي على كلمه فرنجت على الاسرش وعلى الله فليتوكل المؤمنون وعلى الله على دكده فليتوكل المؤمنون مؤمنون كوجي سبه ما فتو كاكري ako folo de ko ala foyite ala kele jigidun tiga seme yoro were la ni ala ti aka kilibandia ayo kuma ka fo ko prokureya ko fo ni fanga ye ko dili do ko sinzi o ko o ala inde mu'minun ku jigi seme o ala la jigu seme yoro ya ala idre okay maoma ika jigi seme ala la nyena maoma tai ifanga ka bu atai iya kubaya mbe kateme aka sebiye kateme aka I wasa mbe kateme aka I kwaseme oroka ya tai I jigi fa oroka ya tai don ba ko di ko jigi seme dama do be kwa be naluma ko don balu mamunun so mi ka suru kwa be lu ka jigi seme ko do be ba soro lu jigi be wa adama de yonga o ma do ka hakille tanka on ngakari be fo ma chien ale ko ni be dan no ya buli no ya jigi dambo ka o bise ga fengai do be onu era buta fo ni ko ni jigi te mashi kan jigi ben yere dika ni jigi ben yere dika tanka an ngakene bashi foiti alhamdulillah do be ru jigi dambu ka war soro soroka aka chake dam babulu bitigi mbabulu awa nyena ma soro sram nu babulu do hakili dambu ka be bisaliya ta baba dama do diga ente beni ta ga mayre la ini mi ma bi jigi da fenre fenga mi de alay bena kuma nyafi de ka fam parce que nani kuma non fo be laga to do buta kuma do ke ka lagushi ka fo ko mati jigi da fo re ka ala ko ika mobli klebi ko jigi ta ka
ka wari bi kun i jigita ka wa vraiment ne ma dɔn Mali i bɛ kuma dɔw mɛn tiɲɛ na i tɛ se k'a traduit diɲɛ jamana si la e bɛ se ka taa nin fɔ maa kalannen arabukan na diɲɛ arabu jamana jumɛn in na i bɛ se ka nin traduit anglais la maa kalannen jumɛn ye silamɛya la est ce que mobili tile bɛ n kunna n bɛna mobili wuli n'a ye o ni jigida ala ka ye fɛn façon kelen ko maa b'u fila suma c'est comme mɔgɔ minnu bɛ dɔgɔtɔrɔ so lajɛli ni turabuda sumaya n k'o bɛɛ fana b'an fɛ yan u mana wuli ko lajɛli tɛ daga ko hali n'i taara dɔgɔtɔrɔw fɛ yen k'u t'i lajɛ fɔlɔ de yan ɔ mais mun ye se dɔgɔtɔrɔw fɛ yen a fila bɛɛ tɛ kelen ya i ka bana lajɛ kɛ fɛn min ye kelen ne bɛ taa n ka wari di o ɲɔgɔnna ma cogo di a fila bɛɛ ye lajɛli ye e de e turabu masa ye ne banana e bɛ taa ko dɔgɔtɔrɔw k'e lajɛ mais i ka bana ɲini turabu la a ye turabu da ka hali mɔgɔw tɔgɔ ɲini i ka bana ɲini turabu la ni an ka lajɛli ninnu n'a ni sanu ɲini machine ye kelen ye mɔgɔw tun tɛ miliyari sɔrɔ o feereli la yan commerçants ma don o la k'an ka lajɛlikɛlaw to yan e y'an ka lajɛlikɛla jumɛn ye région jumɛn fɔ ko sanu bɛ nin yɔrɔ in na yanni tubabu ka n'a lajɛ nin kuma nin c'est ne t'a fɛ ka n da don a la nka manamanakan dɔw bɛ yen parce que n'i bɛ n'i ka kuma sɛbɛn fɔ n'i ma nin kɔnɔsutɔmakan ninnu gɛn ka bɔ yen dɔrɔn u bɛ sin k'i ka kuma sɛbɛn lagosi dɔw kan mɛn ten y'a ye n'e tɛ maa si tɛ nin fɔ an ye mais ni nin tɛ joli bɛ nin fɔ ni nin tɛ maa si tɛ nin fɔ parce que fo y'a fɔ lahara anw bɛ kuma dɔw kɛ dalilu ye i t'a mɛn kalan sira fɛ abada o kuma jigi dali ala kan mais tile bɛ maa kunna i hakili de b'a kan ko mobili wulila don jigi t'a kan o jigi yɛrɛ tɛ mobili yɛrɛ ka d'an ka tile maa bɛ tɛmɛ ka duuru don fiɲɛ na ka mobili jɔlen to t'a dɔn mobili de ka teli dɛ nka n'a gwana ala k'an kisi mankan bɛ mankan na n'a bɔra yan sisan mɔgɔw tɛ sun ka mobili ma dɛ mɔgɔw bɛ tɛmɛ de mais bɛɛ kunsigilen hakili bɛ mobili kan o ko i bɛ taa ni mobili de ye ko mobili de bɛ taa ni ye hakili b'a kan ani jigi b'a kan o tɛ kelen ye o hali ni o tile in tununna a bɛ tile wɛrɛ dilan mobili la k'a yɛlɛ k'a wuli ka taa n'a ye zon t'a suɲɛ ka tile t'i sigilen kunna yan mobili wulili sababu ye tile ye tɔgɔ ye di wari min b'i kunna baarakɛminɛn de don i b'a bila i kunna ka baara kɛ n'a ye o ni jigidan ka ko ye kelen ye wa jigi sɛmɛ min fɔtɔ filɛ a bɛ tawhidu bonda de la fi babil iman wa tawhid n'i y'a to mɔgɔ o mɔgɔ ka nin bɔ i bolo i bɛ halaki i b'a sɔrɔ adamaden maa minnu jigi bɛ ala kan ala mana sababu wɛrɛ fɛn o fɛn k'u ye min bɛ adamaden mago ɲɛ u jigi t'o si kan u jigi bɛ ala kan a sababu gansan de ye nin ye u bolo n bɛna misali d'i ma o de y'a to a mɔgɔ fasɔn n'i y'a ye a fɔra sisan ko ni min limaniyara ko ala b'o dusukun kan da ka taa sabali ma a misali ye jumɛn ye maa min n'a jigi ka ɲi ala la a jigi da bɛ ala de kan a jigi dulonnen tɛ fɛn wɛrɛ la e hakili la ko a ka ɲɛnɛmaya tɛ ɲɛ fɛn o fɛn kɔ o bɛ se ka tiɲɛ ka bɔ a bolo mais a tɛ foyi tiɲɛ a ye a t'a hawuja a tɛ fa wuli a la dɔw bɛ yen bi n'u ala k'an kisi n'u ka bitigi jenina fa bɛ wuli la dɔw bɛ yen n'u ka mɔgɔ dɔ sara u tɛ kɛ maaya kɔfɛ parce que ale yɛrɛ jigi bɛɛ kun da b'o k'a ɲinɛna ala kɔ pewu e ma dɔw bɛ ne ma dɔw ka maa dɔw sara u bɛ a kuma fasɔn fɔ anw jiginin kelen sara ko y'anw ka du sira anw kɛra tan a du dɔw tɛ kɛ foyi y'a kɔfɛ ala kira y'a kankari da n'i y'o kumaw fɔ n'a ni amina bɛnna o danga de jiginnen ye du kan mana kuma in n b'a fɛ an ka to a minɛ a kɔnɔ an bɛ fɛn minnu bɔ ɲɔgɔn fɛ yan fɛn kelenw tɛ u cɛ ka jan minnu yɛrɛ b'a bɔ ɲɔgɔn fɛ olu yɛrɛ b'a dɔn ko fɛn kelenw tɛ o kumana ko o jigi sɛmɛ ninnu fɛn o fɛn filɛ maa min e jigi bɛ adamaden wɛrɛ de kan e jigi de dan b'o kan garanti jumɛn bɛ adamaden la garanti tɛ adamaden la baarada in n'i y'i jigi da o kan baarada in bɛ se ka tiɲɛ o kɔrɔ ye jigi tɛ d'a kan o hakili b'a kan ko nin ye fɛn nafama ye n bolo
abi hakliski nga jigi o be dala de ka fengelo ndede o de ba to allo fey mboray i jigi matien i jigi be alaka alamiya no ya sika jona wara no ya kadaka jigi min je waro ya alay wa ira ko ni fo bana ala o te qur'ane kulu yo ya ira ka bana ngandelu ya ko ma be fo jati be ko fo ala nana ngumina jigi kari ka mfora ko ma be fo jati be ko fo ala o para ko mu'minu ku jigi seme ala de la o de ato don ba do ko die limaniya ere tla ka ke bakuru baflay bulu fa bakuru bafla ka chechi flay ko atla je ko e jigi da ala kay e dogo ke atla o ka bere o de skimba ma danda ala la jigi siga da ala ka وعليكم من فعل كريري صلى الله عليه وسلم وتوكل على الحي الذي لا يموت ko iseme nyana mana de nyana ma minati sa ta do no mana wallahi du jigi de ku kare du jigi de kare sa amma fa ka jigi da mashi ka ka jigi da aladika wani ma yeni lagushi iba feka kafiriya kuma defo ala de ko kwanga jigi da alaka tawakkulu ko do be ka ala dila wa ala bato de do de tawakkulu jigi seme bonda minan fleka ko tauhidu baraw do de du ala yini kuma intani nga segi foro kelende flate atama de be qur'an kono wa ala allah falyatawakkalul mu'minun ayufu وعلى الله فليتوكل المتوكلون أيوفو يردوا لنا نقال الشغير وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون جيجي سمنا وجيجي سمنا على الله كونكم ممبالي كان جيجي دعالك kasoro alay min yana boka koro kabbu ka sawambe min no feka parce que adama de ba jigi seme ronyi ni komunu yana bolla dafa on siko yana bo o te dafa barawi wa alaka barad ni o yini dafa on fe sika yana bo faqidu shay la yu'ti mi de febula siko dio ka jo adama de jigi koro ika kenya kula ka joyi jigi koro ika garske kula ka joyi jigi koro itangani kula jon misala ni alati jon misala ni alati ika gardi bisika ke sababu yi no fa biya kilisigi nga ko donati jigi daga de jigi ena le beka gawo nale de be kolosi ne jigi dayale jon bale kolosi wala yangi ngawla ayo ko jon baw kolosi sunitli ni gardi rasna na jon baw kolosi won mani ni jigi dala kan na nyena maw mapu malakira ka hadisi do be sallallahu alaihi wasallam akuna kuzira ka kono tashike ko ala kuna garsike kuma be kono garsike ko kono be mana bo sogoma barake ro yere to bulu e boto mana nyina ala ko ki jigi be day ka barake ro ka ibise ka ta fo ko yo ondo ta balu ko ro jinni na fo ta kono li na sori jigi be alaka mago sa do yi soro de nga fema chede jigi kay Ibrahim alayhi salam do be afilla tasma kono ajigi ke joni ala jigi dalaka sababu sigabla wona ani sababu te fengini famunu mbambulo mujarradu asbab sababu gwanzon de sababu gwanzon de gwanza kanoni ala sumade wallahi ngane ba don ambe ni ko non fam nga kuma dowla e min ta duguma itafa parce que adama de fleni adama de ka dine ko ciena ni adama de bana alala jijgoro ate ma fo dine ko la bligo
o mo de ban fe wera ba donc ku ta ala ko la blede wera danga nyambuka mana ulu ta to kon ngembe ala ko sabote ka tata kabini kirat le fo bi mama yon so mina iba binu sigi doro ko labushi ika ijigida ala ka mabo fana labushi ko amana wuli ko mati jigida maka on de fois ta ekata aya do jirana qur'ana kono ko ala ko ngan jigida fe wara ka min dali aya do be ya sala akomi aw be ka o baga tanga sigi dem so ngudungodo abeya aya do be mi ko angan jigida fe wara ka min dali on nabi ma do ka kibaru fora mi jigida fe wara ka min dali ambete ibrahima tanu ko hali sababu ko ibrahima banaw bela ko ka fa hasbi allah wa ni'mal wakeel ama fo ngo kibaru nane chunkira ka sababu ko hasbuna allah wa ni'mal wakeel ana nga manzima ala la biabino kuma la goshi ko mati jigida ko bishinga foti ko mana kaw la ilaha illallah qur'an e femi fo kuma no foli wajibi kala do bi kando ko mana kaw kam mana kaw na ko mati jigida la ilaha illallah wallahi kuma no kuma do la ni ki Allah ba yere bina ta fo bal fo ni mi chugo do kuma ere keto karadduka kuma ko yere la ba kan ta fo bal fo yidu suka jugo ete ma binyon soso jigida ala kala modon bo kutide koni mamba fe ifanga ka bunya betay ba wono da fo bana ala dalila ko mama fari jigide ka fari aw ma jigi me ba ala bo amin jigi se me ba ala la o jigide seme oro mai kateme bekawa c'est toi qui de seme ora kateme beka ma deliga kuma infoya o ka chedo mi ya ni so kadi ya faru funi me kuma be chugo tabu e ko karke kwani o de bolo ambe be kala ala donga ito don ilay faru funi be hakiliski ako cho ako ce halni chugo tebulu ne kam ma do be mi sebabu ye wani ya deli abe fendima ki yakili bisigi wa tiski ce kwa ma ki yakili ka ngasi wa kila ko ja balma do de be ko femo ako muna ne hakili tiski ka soro ne matiki qur'ana ma fa ko mu'minu bishiyo ya ala de wa ko kota ala de bulwa ako muna ne hakili tiski ka soro ne matiki ne bishinyo ne ka kobe masami mbolo kaba kolo yo taye dugu kolo ya taye dugu kolo ko kan fe be ya taye aflani yonje ya taye adunye laidu ta an fana ni kliama ko ni ya deli pa bison kana ga onde matle koy nan tle halishini ami jabi de سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك